Fatungara Naam. bɛɛ b'a ba bɔgɔdon min o y'i ta bɔgɔdon ye n'o tɛmɛna a bɛ fɔ k'i ye dangaden ye kana siga n bala cogo bɛ di Joti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant kana bila maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Ablaye Jarakɛ ko a ko di i k'a dɔn Korowari u ka cɛ 46 min dora an bolo y'a kaso la u bilara i k'a dɔn a ko laban o laban e ko gɛlɛya t'i ɲini ka don a la de masakɛ kumabali masakɛ min bɛ sigi ka tasi k'i miiri a ka kuma ka gɛlɛn nka n'a ye kumaba bɔ a da Jɔn Sodi k'a dɔn mɔɔw bɛ mɛn ka tasi kɛ ka miiri kɛ e ko Asimu Goyita a yɛrɛ ma kuma sa de sɛbɛnnikɛla ko masakɛ kumabali i k'a dɔn a kumana dugukolo yɛrɛ la i k'a dɔn kɔnɔw panna i k'a dɔn jibaw woyora sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛrɛ ta n'i ye maa tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ a laban i k'a dɔn a bɛ kuma n'a dun kumana Jɔn Sodi k'a dɔn o laban de bɛ minɛ i ko kilisi a ko n'i wuli ka jɔ ta k'a lajɛ min ye Korowari ka sɔrɔdasi minnu minɛnen bɛ maa saba bilal'u la o jar'u ye fo k'a fɔ k'a to ten diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ fɔ juma tɛmɛnen na Jɔn Seydou k'a dɔn ayiwa min ye ciden kura ye o bɔra Nigeriya jamana na Nigeriya jamana kuntigi min ye Muhammadu Buhari ale fana ye maa ci ayiwa Asimu Goyita ma nin bɛɛ lajɛlen kun de ye ayiwa Korowarikaw ka sɔrɔdasi minnu minɛnen bɛ n'u b'an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko in kɔni gɛlɛyara sabula min ye Geoffrey Oyema o de ye ciden ye a ko ale nisɔndiyara a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula Mali bara ka baara min kɛ ni o ye wulikajɔ ni cɛsiri farafinna yɛrɛ kelenya a n'a a yɛrɛ ka danbe lapasali i k'a dɔn o kɔni ye taamasiyɛn ɲumanba ye min ye colonel Asimu Goyita ye i k'a dɔn a kumana a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Mali ye jamana barikamaden ye jamana kɔrɔba don an bɛ bɛɛ lajɛlen tanu wa a ka di anw ye bɛɛ lajɛlen fana k'an danu ni k'an sɛbɛkɔrɔ bonya an ma maa dɔgɔya an di bin maa kan Asimu Goyita ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ tiɲɛ don i k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen bara ka n'an deli anw b'an tɛ deli ma koyi ni maa ye ko k'i la ko min n'a man kan ni maa ye ko k'i la ko min man ɲi i k'a dɔn hakaja wulikajɔ ni jateminɛ na fɛn minnu kan ka kɛ k'a dafa i k'a dɔn o kɛli fana bolo o ye wajibi ye n'o tɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ninnu mina furadama ka n'a bila bi la Mali ma fɛn fɔ Mali dun bɛ ayiwa dalu dɔ de kɔnɔ dalu min ye ayiwa ni dalu gɛlɛnba yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ a janfabaw ani minnu ye jamana in da k'a sigi a sensabara kɔnɔ Mali sariyatigiw kelen bɛ ka ayiwa bolo maana b'u nɔfɛ a bɛ waati jan bɔ a cɛkunba fila bɛ Korowari jamana na u lapasakun u dugokun Mali la u dun y'a mɛn k'a fɔ Mali b'u nɔfɛ min ye ayiwa Kaco ye Karimu min ye Ibrim Boubacar Keïta Ala k'a hinɛ o denkɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Masasi ye cɛman Ibɛri Kulubali a ko Mali kɛn bɛ k'i bolo Ala sabali sa n ko n jatigikɛ de don Mali bolo maana don ninnu nɔfɛ min ye gɛlɛya ye ani ayiwa ko caman delen bɛ k'u sɛgɛrɛ yarɔ Karimu min ye o nɔfɛtako ye faliko kuma min b'o nɔfɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen min kɔni fatura Burama fatuli ka n'a bila bila o ɲɛma ye cɛman fana min ye Mali sariyatigiw ye olu sɔminen don k'a fɔ a nin bɛ fɛn caman na jango wariko ayiwa ani ŋanamu caman k'a nin b'o la Mali sariyatigiw kelen bɛ k'o bɔ n'a dun kɛra k'a fɔ ayiwa Asimu Goyita ko Korowarikaw bɛ se ka Mali dɛmɛ maa bolilen dɔw bɛ ayiwa Korowari jamana na yalima a kan tɛ nin cɛya fila de ma wa a m'u ta Asimu ta tɔgɔ ma dɛ a ye kuma min fɔ maa bolilen Mali sariyatigiw bɛ dɔw nɔfɛ olu dogolen bɛ Korowari yalima nin cɛ fila ko tɛ wa nin cɛ fila fana dɔrɔn tɛ dɛ jɔnni bɛ yen i terikɛ in tɛ wa Ayina Ibrahima Kamara min taara o kɔni tɛ maa bɛɛ a ye na ɲini yɛrɛ wa o bɛ yen o kɔni tɛ u k'o to yen o kɔni fu o ye fu de ye zoro i terikɛ dɔ wɛrɛ bɛ dɛ jɔnni filajɛ jumɛn filajɛ fila de bɛ yen filajɛ fila kelen ye Faamakɔrɔ ye kelen ye Banki ye Asimi kana ɲinɛ an b'a hakili jigin u bɛɛ la a kana ɲinɛ dɛ a k'u bɛɛ u ka sin k'u don jɔ ɲɛmisɛn la k'u salo k'u juru di colonel Ablaye Mayiga ma colonel belebele a b'u sama ka na di min ye fɛn kɛ Mali kɔnɔ o dɔnnen don min fana ma fɛn kɛ o dɔnnen don n'an ye bɛɛ bugɔ ni bere kelen ye kɔ bɛ duuru munna o tɛna a kana kɛ ten o boli kun
Joti Seydou sɛbɛnnikɛla ko président Assimi Goïta nin kuma gɛlɛn in kɔni nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a ka nin ɲɔgɔn na kuma ba fɔ min kɔni bɔra Nigeria président ka ciden o kuma ye nin ye kura bɛ se ka ko in nɔgɔya an k'a kɛ fale maa minnu bɛ ni Mali b'u nɔfɛ sariya bunak'u kan u ka di maa minnu bɛ n'o ye Kɔrɔkaw ka sɔrɔdasi n'an y'a fali yalima bɛɛ lajɛlen ma se sɔrɔ i ta damafan wa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tungana ni nin jiri in kun tɛ ne kun bɛ kɔnɔni in fa ni kɔnɔni in kun tɛ jiri in tɛ sigi min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Midi Info la rédaction nin y'u ka sɛbɛn ye Midi kunnafoni telima o don a ko fɛn min ye colonel belebele colonel Ablaye Mayiga premier ministre nɔnabila wulikajɔ ani cɛsiri baara a ye nunkura min fiyɛ a la jamanadenw ko fiɲɛ t'a fɔ a ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun furancɛ in na gasi la colonel Ablaye Mayiga ale min ni administration a bɛɛ lajɛlen dilen b'a ma marabolo ko ani jamana ka kuma lase dilen b'a ma doni kura dara kun n'o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye a k'o fa dɔgɔkun furancɛ in na a bɔra ka kuma jamanadenw fɛ premier ministre ya baara a b'a minɛ ni dusu min ye lakanako kuma gwɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani kalafiliko kuma a da donna nin bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko Bili Hake colonel Ablaye Mayiga Assimi Goïta ye danaya da cɛ min kan a ka nɔnabila kɛ jani Choguel Kokala Mayiga ka segin ka na cɛ in bi se a b'a ɲɛdɔn koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko o kɔrɔmasuru tɛ dɔwɛrɛ ye ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye maa min bɛ se k'o kɛ seconde kelen o ye colonel Ablaye Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko kunu a siniko fɛn min ye sigiba ye o kɛra fɛn min ye primature yɛrɛ jabala la a ye kɔmuso bisimila n'o ye Waritɛmu maaw ye kɔrɔfɔ caman bɛ minnu b'a hamina minnu b'a dusu la a y'i da don o la k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ i da bɔra ka maga o la a ye ɲɛfɔli k'o la hali kɛlɛ min n'a b'a ni Faransi cɛ n'a kumanasigi bɛ taa kɛ Nations Unies na a da donn'o la lakanako fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka dekun ye a da donna nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Ablaye Mayiga a kumatɔ kuma basigi cogo ani fɛn min ye a bi ɲɛda min yira maaw la o ye hakilisigi ye colonel Ablaye Mayiga nin ye cɛ duman ye cɛ min n'a bɛ se premier ministre ya a gulokiba a bisa kɔrɔ a bɛnnen b'a la wa a b'a don ni majigin ani sabali ye sɛbɛnnikɛla ko nka ko ale bɛ baara min na baara latɛmɛ de don sabula a jigi b'a ka teliya la premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a bɛ ka nɔgɔya sɔɔni a bɛna ale b'a ka gulokiba d'a ma ala dango kɛ i y'a wo ni ala dango kɛ dɛrɛ o tuma e fana kun jɔrɔlen don wa ka jɔrɔ jumɛn na komi dɔw ka na bɔnnen don olu jɔrɔlen don e b'o la jɔnni ka na jumɛn bɔ na jumɛn in sigilen don n'o bɔnna Choguel bɛ kunkurunin di minnu ma kɛ e b'a la Choguel ka kunkurunin m'a sɔrɔ fɛn b'anw fɛ yan e ka nin kuma in ye kumala tiɲɛ da ye walifa jamana ɲɛma o fariganen don i t'i jɔrɔ n'o ka farigwa ye fo o ye dunko cogo di kunkurunin ko jumɛn fɔra yan i bɛ to kunkurunko la koyi komi dɔw kɛn bɛ ka dugu wuli k'a jɔ o Choguel ko la cɛ fara mɔgɔw la sa fara mɔgɔw la bɛɛ n'i ka kuma de don ala dan ka cɛ kɛnɛya a ka segin ka na wa bi ka fisa dɛ anw ka premier ministre Choguel bi ka fisa on le soutient on l'aime an b'an dɔn a plein vol bi ka fisa o bɛɛ ka kuma ye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ko bi ka fisa a la kosɛbɛ wa ale yɛrɛ kɔni bi jija bɛɛ kɛ Choguel y'a bila yɔrɔ min k'a tufa kosɛbɛ walasa a ka tɛmɛ yen na don min ni Choguel bɛna minɛ a k'a fɔ n dɔgɔ n ye daba min d'i ma ka taa n sɛgɛnna fiɲɛ bɔ jɔn ko ala i ye baaraba kɛ a ko o b'a hamina o tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina kɛ kelen ye sabula colonel Ablaye Mayiga ko jamana bɛ dabolo min kan an bɛ don min na ko bi a tɛ se ka san sɔrɔ cogoya si la fo bɛɛ ka jɛ k'i bolo don jamana kɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye jugu minnu b'an ka kɔnɔna na ani minnu b'an ka kɔkanna na olu ka salaya kunnafoni bɛ nin ye an ye min bɔ Midi Info kɔnɔ a ka bi bɔli la